من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله تنوكا ولين من دونك صلي على كربك أني محمد دوانا سودين سانو أناك صحابة كرين رلو أني مامون تقولوا لني بارج من كلي يفوك سيدون لبام على كنينا وبلا جلين يولا نامبر أمبا فلكان من دمنا كشي أجمعته هنا على بان يبركاي بدن تبشر فلا جبا مالكنا مالكك أمبا فوك ولين من دون سان أن واتي بلا جلين أو كني من دليلا بجمع كتبا كنا نامبا ولا دنيا كفو أمي بماكو كنا مي مولكو كابلا كابين أتكلم مع سامبا فلا أني مغاني دورو misirla min me wele ko masjidu salam ni a almambaye an karamogoye imam El Haj Mukhtar Sanogo kamina misiri wele la fokata se almaminga kutubama ni nga tabla juma joko fla selima ni alislamaw ye anga je anga nyimadaw fe أمينتو توها محمدي سيدي محمد سيدي محمد وبازيل اليماني هو عبد الرحمن وأمير الأيمني كيسا محمد سيدي محمد سيدي محمد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهلك والخاتم لما سبق إنا أسر لهاك بلهاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أيها الناس إن الدنيا دار من لا دار لهم ولها يجمع من لا أجر الدار فنا وقرون. الحمد لله رب العالمين ومن صعب تنفى كل سرور أنزيز خازليل والآسر إن الإنسان لا في خسر وكسرها قليل وحيها يموت الرحمن الرحيم وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلى أحمق أما البصيرة إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ودار الآخرة هي المرجع والمآب مالك يوم الدين.
وتقوى لن خير ذات وكسر صواب فآتي كل غفلة وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر فما بعد الحياة إلى الممات وما بعد الجدان إلى الفوات وما بعد الكسور إلى القبور إياك نعبد وإياك نستعين إن أحسنتم لأنفسكم فالله هو الحي لا إله إلا هو له الدين والحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق إنا أسر لحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. عباد الله إن الفرح بدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور ولا تأمل ضل باقيات أولى من تأمل الفانيات وبادروا بلا أعمال الصالحات اهدنا الصراط المستقيم فما إن لن خير وأبكى ولا هو دنيا آشكا وآسكا فتوبة لمن شكى لهم أن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطلب عنه الوسواس من عمل الصالحا فلنفسه صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعل صلاتنا صلاة خاشعين وقيامنا قيام خائفين وقراءتنا قراءة ذاكرين وركوعنا ركوع متواضعين وسجودنا سجود متوكلين وتصورنا تصهدنا الصالحين والسلامنا سلام المؤمنون ودعوة المتجافئين وفي أن الفائزون وقولنا قولنا الصادقين وحياتنا حياة الشاهدين وموتنا موت الشاهدين ولا تهلك ما لحالكون. اللهم نجعلنا من أنجيني اللهم فارز ما لفارزونا اللهم أكرمنا مع المكرمين يا رحم يا رب العالمين. اللهم لك لكل وأبيك لكل وآمينك لكل وإليك لكل وأنت لكل ولكل برحمتك يا رحم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا نورا في قلوبنا نورا في لحومنا نورا في أزامنا نورا أن يميننا نورا أن يشرنا نورا من انتهاتنا نورا من محسنا نورا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر لحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قم إلى الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن السامع هو الأكبر
الله أكبر صلوات محمد الله أكبر Alhamdulillahi rabbil alamin. Juma jogo fila selen kɔfɛ an ye dakurunya fila ɲininkali tɛngu an ka imamu na ni o ye Imam Muktar Sanogo ye. A ye dakurunya fila min lase an ma k'a minɛ a ka kalan na fo ka taa se a bɔyɔrɔ ma ni ka taa bila misiri yɛrɛ tariku la fo ka taa se laseli wɛrɛw ma an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yani an ka da don la an bɛ sɔli ciba Muhamadu kan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kisi nɛma o bɛ Muhamadu ma. O tɛmɛnen kɔ foli an b'o di an ka misiri ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa minnu bɛ yen minnu bɛ seli misiri kɔnɔ an bɛ foli d'o bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu k'o ye kɛrɛnkɛrɛnna alhamdulilayi sirifila yɛrɛ fana an b'aw fo an b'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnna an yɛrɛ ɲɛjuru minɛbaga ni min ye Sɛdi Usumani Madani Hayidara ye an b'a to yan k'a fo ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye pour que nin baara in bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan nin sababuya bɔra ale la mun kosɔn silamɛw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ diyagoya n'an kamarala yɔrɔ kelen an ka ɲi ka foli d'a ma inshallah. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Alaji Muktaru Sanogo, ne ye miyankaden ka bɔ Kucala dugu min kɔ don Zangurula alhamdulilayi o bɛ Ngoloɲinaso fɛ Ngoloɲinaso o bɛ Kucala fɛ inshallah. Mais nin waati la ne yɛrɛ sigilen don Bamako inshallah. Alhamdulilayi min to yan n b'i fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ne ka kalan ye min to yan n b'i dugawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka dugawu kɛ n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye ni min ye Siriki Sanogo ye alhamdulilayi nin waati a bɛ tiɲɛ so. Ayiwa waati min na ne yɛrɛ nana se kalan na don waati min na a ye ne bila ka taa Kucala an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ni min ye dafin cɛkɔrɔba ye ko Alaji Sinare Sako premier quartier la walawala la a ye ne bila ka taa don ma o kɔrɔkɛ bɛ Safani min ye Burkina Faso ye a ye ne bila ka taa di Safani mara dɔ bɛ yen ko Kona an karamɔgɔ Salihu Tarawele a ye ne bila ka taa kalan o fɛ dafin jamana ni inshallah. Bon alhamdulilayi n b'i fo k'i waleɲuman dɔn Burkina kalan kɔfɛ kalan nɔgɔyalen ayiwa an karamɔgɔ ye an labila an nana Kucala toujours an ka cɛkɔrɔba fɛ ni min Alaji Sinare Sako ye an ka kalan dafa an nana ka na kalan dafa tɔ kɛ ale fɛ a ka denw fɛ ni hɛrɛ Sako inshallah an ka kalan tɔ dafa k'o fɛ Kucala inshallah. Alhamdulilayi n b'i fo n bɛ waleɲuman dɔn alimamiya ne ka alimamiya y'a tiɲɛ tɛ n y'o de f'i ɲɛna an ye Kucalakaw ye
bon ne yɛrɛ de bi sigida bɛnna yan ma bon sigida mɔgɔ yɛrɛ y'a ŋaniya ka se ka ne kɛ alimami ye n'o tɛ ne fa tun tɛ alimami ye n mɔkɛ tun tɛ alimami ye alimami ka bɔ an ka bonda la a fɔlɔ o bɛna kɛ ne ye n'o tɛ hali n yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ fana bɛ yen o ye alimami ye n'o tɛ an ka alimamiya tiɲɛ tɛ inshallah alhamdulilayi rabil alamina misiri bɛ dɔn ni tɔgɔ min ye kabala yan nɔ bon misiri ye tɔgɔ ye ko masjidi salam madanibugu la ni k'i k'a dɔn dɔw b'a fɔ kokan turunen misiri an ka équipe nationale o bɛ seli ni misiri de kɔnɔ yan ni ala ka jɛ ye bon tɔgɔ wɛrɛ kɔni t'a la kɔni kokan turunen misiri ni kɔni k'i k'a ye kalabankɔrɔ n'i bɔra kalabankɔrɔ i bɛna kabala yan ni ko kokan misiri don sanogo ka yɔrɔ la dɔrɔn a ka ca ala fɛ i bɛ kunnafoni sɔrɔ a la alhamdulilayi karamɔgɔkɛ n b'i fo n b'i waleɲuman dɔn nin question in na nin diyara n ye fo ka taa dɛmɛ sigida misiri de don association misiri tɛ sigida mɔgɔ yɛrɛw ka hakilila o le nana ni misiri ye ka kɛnɛ ɲini an ka faamaw fɛ ni ala sera k'a nɔgɔya ye misiri in baara maa min kɛra sababu ye ka se ka misiri in jɔ k'a di an ma maa kelen pe ni min ye an ka dafin setigi waritigi dɔ ye ni min ye bala fafana ye kucalakaw b'a dɔn ni gala bala ye ale de ka baara ye nin ye misiri daminɛ 2011 donc a banna 2013 donc a ye misiri yɛrɛ juma fɔlɔ seli sunkalo tile 10 ka bɛn juillet ma bon o bɛnna juillet kalo tile 19 ma bon joni y'a juma fɔlɔ seli ni an ye o ye an karamɔgɔkɛ Mamadu Kalapo o de ye ka juma fɔlɔ seli ni an yɛrɛ yan misiri kɔnɔ in yan bon depuis o taala ka na di bi ma ɲinan y'a sanji 12 ye an bɛ misiri kɔnɔ ka seli ala barika la farida bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ juma bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ depuis ni Kalapo denkɛ ye ka misiri dayɛlɛ ka na di bi ma nin san 12 in kɔnɔna na a bɛ bɛn juma 600 ani juma 24 de ma bi ka juma in b'a la mais covid kɛlen na gɛlɛyaw nana na jumasiri waatiw nana ɲɔngɔrɔ jamana yɛrɛ n'a ta cogoya yɛrɛ kama donc n'o tɛ a tun bɛ bɛn juma 600 ani juma 20 ani juma 8 ma bon nin waati kɔnɔna a bɛ bɛn juma 600 ani juma 24 ma inshallah donc an kɔni an bɛ foli kɔni k'o bɛɛ lajɛlen na an bɛ tila ka baara fana yɛrɛ fo misiri in daminɛ fo ka taa ban a kelen de y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa ban a kelen pe de misiri baara bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka ban mais mɔgɔ wɛrɛw ka dɛmɛw b'a la mais o y'a sɔrɔ misiri wulila ka jɔ ka ban inshallah alhamdulilayi nin kuma in diyara n ye ka dama tɛmɛ lako caman b'an na misiri in kɔnɔna na parce que misiri fɛn min ye misiri baara tɛ ban misiri yɛrɛ kalanyɔrɔ ko b'an na an yɛrɛ ka ustazi mualimu an bɛ to yan k'a fɔ ka waleɲuman dɔn misiri kɔnɔ mɔgɔw ye seere ye ale de bɛ denmisɛnninw kalaya fi sabililayi a bɛ taa mɔgɔ 100 ani kɔ la yɔrɔ yɛrɛ kɔni b'a dɔn madarasa ko ma nɔgɔ bon mɔgɔ minnu ti fɛn d'a ma o de ka ca wa a yɛrɛ ka cɛsiri kɔsɔn a b'a la k'a kɛ ala kama mais n'an tun sera ka kalanyɔrɔ kɔni sɔrɔ k'o jɔ a kɔnɔna na ala la o bɛ diya n ye o bɛ caman bɔ mualimu yɛrɛ ka degun la donc fo o yɔrɔ in kɔnɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ fana bon baara caman bɛ yen ka se ka kɛ misiri hali misiri gɛrɛfɛla ka se ka gataw turu yen nɔ mun kɔsɔn tuma dɔ b'a la an bɛ to ka seli kɛnɛmana na mun kɔsɔn nɔgɔya bɛ se ka don o la cogo min n'o kɔnɔ ka d'an ye n'o tɛ o kɔni mako b'an na hali sanfɛla fana n'an y'a sɔrɔ k'a jɔ a bɛɛ ka d'an ye mais nin waati la an mako bɛ yɔrɔ min kɔnɔ na o ye ka kalanyɔrɔ jɔ diinɛ kalanyɔrɔ jɔ mun kɔsɔn an bɛ se ka diinɛ ɲɛfɔ mualimu kɔni bila nɔ ɲɛfɛ o la mais a baara kɔni ma se ka kɛ fɔlɔ alhamdulilahi rabil alamina nin waati kɔnɔna kɔni jamana ka hakɛ b'a ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ o ye mun ye o ye dugawu ye an b'an to yen an bɛ dugawu k'an ka jamana ye jamana bɛ lahalaya min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ dugawu k'an ka jamana ye an ka ɲɛmɔgɔw ala ye minnu bila an ɲɛfɛ an bɛ dugawu k'o ye an bɛ dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu k'o ye jamana bɛ lahalaya min na maa ma si bɛ yen min si bɛ taa san 80 san 70 la olu bɛɛ lajɛlen degulen don wa an bɛ ala deli gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ ni jizo de a donna an kan jizo min donna an kan an ala deli ni ala sɔnna ma fana ala b'an ka dugawu jaabi ni jizo in fana a bɛ bɔ an kan ni ala ka jɛ ye o tɛmɛnen kɔ ne yɛrɛ ka misiri kɔnɔmɔgɔw fana n b'o fo ni misiri kɔnɔmɔgɔw fo n b'o waleɲuman dɔn ko in bɛɛ lajɛlen labɛnna kunun a fɔra yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen ko a labɛnlen don n ka misiri kɔnɔ n b'o bɛɛ fo n bɛ n ka nɛbuw fo n bɛ n ka misiri kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an kɔni fɛ yan ala b'a dɔn ala kɛra b'a dɔn bɛn ani bonya ani karama o de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ an ka misiri kɔnɔ yan ne de ala ye ne kɔni ŋaniya bi ka ne kɔni kɛ alimami ye mais ne bolo ne de ye kɔmɔgɔ ye ni ala y'i bila ɲɛfɛ
a bila kono ele ko mɔgɔ ye a ka ca la fɛ ne ka mɔgɔ a bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ne kɔni ka misiri kɔnɔ mɔgɔ ma dansi sɔrɔ la surtout nka nɛbu foyi ma tiɲɛ foyi ma tunu wa an ka cɛkɔrɔba minnu fana bɛ yan hakili b'u fɛ fɛn o fɛn bɛ yen u b'a fɔ a ye nin kɛ ten a ye nin kɛ ten a ka ca la fɛ n'an tugul'olu kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira sɔrɔ n kɔni bɛ n ka nɛbu kɔnɔ fo a yɛrɛ fana kan dɛmɛ fana k'o fo ma dansi sɔrɔ la ne kɔni n ja nɛbu ko la n ye n ja nɛbu ko la n b'a ɲini ala fɛ ba ye ɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn halisa ala k'o sabati bɛn ɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ halisa ala k'o sabati an ka sigida fana ala ka barika don a la an ka sigida fana ala ka barika don a la an filɛ quartier min kɔnɔ ni min tɔgɔ da an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba la ko madanibugu madani tɔgɔ dɔ de ye ko madanibugu an bɛ dugawu k'a yɛrɛ fana ye a bɛ tiɲɛ so bi a ka denbaya bi yan ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a basigi kɛrɛnkɛrɛnnen an ka sidifikɛ Sherif Usmani Madani Haidara a bɛ sira min kan mun kɔsɔn ka se ka silamɛw bɛn an bɛ dugawu k'a fana ye ya rabbal alamin ala ka silamɛw bɛn sijan ni kɛnɛ bɛ ala taala subhanahu fɛ ala ka sijan ni kɛnɛ ala k'o dan n'a fana ma bon o tɛmɛnen kɔ yɔrɔ kelen bɛ yen nɔ da ma se ka s'o ma n bɛ se ka tɛmɛ k'o walawala k'o ɲɛf'i ye bon an fɛ yan toujours an bɛ mazhabu malikiya de kan an b'an ka cɛkɔrɔbaw ka taasira kɔrɔ kan kuduba kɔrɔfɔ tɛ an fɛ yan bon misiri wele ko saba fana o y'an ka taabolo ye donc an bɛ taa n'o ye toujours kɔni an bɛ kɔrɔlen kɔni kan ni ala ka jɛ ye yani an b'a ɲini ala fɛ a faamuya cogo ɲuman ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma parce que dɔw bɛ ne ɲininka na ko munna kutuba ma kɔrɔfɔ an kɔni fɛ yan a kɔrɔ dɔnbaliya tɛ dɛ an kɔni t'a kɔrɔfɔ ni ala ka jɛ o ye malikiya taasira ye inshallah parce que n y'a mɛn n b'a ɲini ala fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya siri mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ masjidi salamu kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya siri ani maa minnu bɛ yen min bɛna an lajɛ bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya siri wa an yɛrɛ kɔrɔkɛ an'an balimakɛ Musa Fafana ni min Bala Fafana ye a ye baara in ko min kama ala b'a dɔn depuis baara in daminɛ fo ka taa misiri in ban si ma da yan ni misiri in dayɛlɛ don tɛ a si ma da yan a ye nafolo in bɛɛ tɛmɛ ne yɛrɛ de tɛgɛ kɔnɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban donc ne bɛ dugawu kɛ ni diɲɛ b'a dugawu in cari dugawu kan ka kɛ Bala Fafana ye an b'a ɲini ala fɛ a bɛ nafolo kunna ala kana ban fiyewu sijan ni kɛnɛ bɛ ala fɛ ala k'a d'a ma sijan ni kɛnɛ fɛ ala k'a d'a ma a ka denbaya fana ala ka barika don o la an bɛ tila k'an to an jɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye nin waati fana hiji waati ye magan kunpa ala kana tɔ si la magan kunpa ala kana tɔ si la an ka jamana ka barika don a la an ka jamanatigi kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ dugawu k'a ye ala k'a n'a kisi ala k'a n'a kisi ala k'a n'a kisi ala k'a n'a kisi ala k'o kɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin ni ne bi dansigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ Bamako Kina min bɛ wele ko Kabala misiri la min bɛ wele ko Masjidu Salam n'alimamba ye an karamɔgɔ ye Elhaj Muktar Sanogo an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu min donna ala k'a minɛ an faso Maliba ma cɛ bɛ ni kan bɛ ala ka o sabati a kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka sababu ɲuman ye Seydi Sherif Usmani Madani Haidara si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma k'aw fo ko kura k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ ni juma kutuba jamukan tɛ fɔ aw kɔ an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ ye jurumu yafa ye madama na an y'a yɔrɔ ma janya ka ba yira jurumu na ala ka yafa an ka jurumu kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen ma juma caman bɛ ala bolo ni ala ye siw di wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah